Serantolantanko kun kan Ligue africaine des clubs champions phase de groupe tile nana ɲɔgɔn dan hukumu kɔnɔ joli ba Athletic Club bina Kanankolo kunu kari Angola Sagrada Esperança ɲɛkɔrɔ cilu kelen a ɲɔgɔn dan tana Angola jamana kan o jaabi ye ko gɛlɛya kosɛbɛ joli b'a bolo ka da kan tile naani ɲɔgɔn dan tɛmɛnen kɔ a ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe D ye jɔyɔrɔ naaninan laban b'a bolo ni kuru 2 ye jɔyɔrɔ sabanan bɛ Sagrada Esperança bolo ni kuru 5 ye jɔyɔrɔ filanan bɛ Egypte Pyramide FC bolo ni kuru 7 ye jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Espérance Sportive Tunisie bolo ni kuru 7 ye joli b'a ka boko kelen o bɛ 10 Egypte Pyramide FC ɲɛkɔrɔ boko kelen wɛrɛ o bɛ 10 Bamako yan Espérance Tunisie ɲɛkɔrɔ o bɛ ka bannen ye min ye Coupe de la Confédération phase de groupe ye olu fana tana dɔgɔkun min kun cɛra o laban na tile naani ɲɔgɔndanw ko don o kɛnɛ kan Bamako yan kunu kari Stade Malien de Bamako bina Kanankolo Maroc Renaissance Sportive Berkane ɲɛkɔrɔ cilu kelen tile naani ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ Stade ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe B ye jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Renaissance Sportive Berkane bolo kuru 12 ale kɔni qualifiera ka ban quart de finale la jɔyɔrɔ filanan bɛ Afrique du Sud Stellenbosch bolo ni kuru 6 ye jɔyɔrɔ sabanan bɛ Stade Malien de Bamako bolo ni kuru 4 ye CD Luanda ka bɔ Angola jɔyɔrɔ naaninan laban o b'ale bolo ni kuru 1 ye Stade Malien de Bamako tile duurunan kɛnɛ kan ale bɛ taa Afrique du Sud Stellenbosch ka wele jaabi tile wɔɔrɔnan a bɛ Angola CD Luanda bisimila Bamako yan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré Kala Selido